Ni tun bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 20 dafara ni miniti 30 ye Bajangarakaw fɛ an ka foli ni waliɲuman dɔ bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele Association des personnes de petite taille olu ɲɛmaaw u ye dɛmɛ di kɛ k'a ɲɛsin lujuratɔw ma dɛmɛ bɛ tali kɛ dala dumunifɛnw ani magoɲa fɛn wɛrɛw an ma ladɔnniya k'a fɔ maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan Abdul Karim Sako bɛ walawalali kɛ a ko kunkan. Ni ye waleya ye ka bɔ jɛkulu wɛrɛ n'o ye Mali mɔgɔsurunw ka jɛkuluba ye n'o ye Association Malienne des personnes de petite taille ye u ye sumaw caman de fara ɲɔgɔn kan ani fɛn wɛrɛw minnu tɛ suma ye ka kɛ ni dɛmɛbaga jɛkulu ka dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ONG Al Farouk ka fara jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka dɛmɛ ma n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye a ka baara bolo fɛ n'o ye œuvre sociale ye k'a di maaw ma minnu n'a ka kan n'o ye lujuratɔw ye maa minnu ni Ala kɛmɛ k'u lujura k'a yira u la k'a fɔ jamana hakili b'u la u ka lujura tɛ u bɔ jamanadenya la maa wɛrɛw bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ adamadenya la u fɛnɛ n'o ka kan maaba caman kun wele bɛ a kɛnɛ kan ka na a waleya in seereya fɛn min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye a kɛmɛ ka wuli ka jɔ caya ka dɛmɛ ɲini dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ ni k'a lase maa lujuratɔw ma. On est tourné d'amener ni dans les différentes régions du Nord, Noye, Tombouctou, Gao, Mopti, Ambora, Anana, Kaïsigasso, Antoumé, Koulikoro l'autre jour. Donc, on est à la Sonama, les 19 régions. Donc, Amnata, personne handicapée ou une personne diminuée, qu'a tout rencontré pour que vous fassiez un don, on me bleu, on a au lieu de Tola, Kaira ou la fenêtre. Jamana den bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ et puis an ma ɲina mɔgɔ si kɔ n'o ye président le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ ka exemple ye a b'a daminɛ 3 décembre la depuis le 1er décembre 3 décembre journée belebeleba des personnes handicapées au boulot n'o est la journée internationale des personnes vivant avec handicap depuis le général d'armée Assimi Goïta a nana a n'a ka premier ministre le général de division Abdoulaye Maïga ani membre du gouvernement bɛɛ lajɛlen à travers un ministère de tutelle n'o ye le ministère de la santé et du développement social ni le colonel major Assane Badialo b'o kunna u bɛ yala dugu tan naani bɛɛ lajɛlen na personne handicapée bɛ fan bɛɛ la u bɛ taa ka taa soulagement ɲini u fɛ ka taa échange ɲini u fɛ ka fɛ o bɛɛ ye an ka président de la transition ka ŋaniya ɲuman n'a ka baara ɲuman ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko chacun compte i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ an ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana in ka to an ka forces armées de sécurité kɔ a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ an ka forces armées de sécurité pour que vraiment olu bɛ se ka kɛlɛ min b'an da la jihadi min b'an da la am jamana bɛ se ka lafiya cogoya min na u bɛ se ka force sɔrɔ u bɛ se ka courage sɔrɔ u bɛ se ka danaya sɔrɔ u yɛrɛ kan cogoya min na pour que jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na. Maa caman kun wele bɛ nin kɛnɛ in kan n'o ye dɛmɛ di kɛnɛ ye ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma u bɛɛ lajɛlen ka foli ni waliɲuman kɛ ka ɲɛsin tɔn ɲɛmaa ma n'o ye honorable Kadi Bari ye ka da a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ kan dɛmɛ ɲini na ka ɲɛsin maaw ma minnu n'a ka kan jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen. An bɛ Kadi n'a ka jama fɔ anu dɛmɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnna ONG El Farouk k'u fɛnɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ k'u cɛsiri ni ɲɔgɔn dɛmɛ baara in na malidenw ye o ma Kadi k'i fɔ k'i barikada k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko Ala kan nin kɛnɛ ɲɔgɔn caya ka gouverneur ka bonya se jama bɛɛ lajɛlen ma ka hakɛto da kuma kan. Kadi bɛ taa an ka région 19 a bɛna bɛɛ kɛ a ye caman kɛ ka ban aw yɛrɛ y'a ye télé la kɔrɔn fɛ anw fɛ a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an ka services de bɛ yen service de développement social économie solidaire a ɲɛmɔgɔw sigilen filɛ nin u bɛɛ wulila ka na donc u taara région u ni olu de bɛ baara kɛ lajurutɔ minnu bɛ yen dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen n'u ka kan n'a ye parce que a tɛ se ka di bɛɛ ma u ni olu b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ta k'a di fɛnɛ n'o ye don distribution ye u ni olu b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o baara nin fɛnɛ o bɛna continuer tuguni an y'o danaya di ayiwa an b'a ɲini hali bi minnu bɛ ka di dɛmɛ hali bi Ala ka dɔ fara u ka danaya kan Kadi ka tɔn fɛnɛ Ala ka sankɔrɔta a bɛ ka minnu fɛnɛ dɛmɛ u k'a dɔn k'a fɔ ni Ala y'i la jarabi ta o kɔrɔ tɛ k'a fɔ i kɛra bolokɔfɛ fɛn dɛ i fɛnɛ bɛ se ka faso jɔ an filɛ nin faso jɔ kɛnɛ de kan donc an b'aw encourager o la an b'aw féliciter o la. Association Malienne des personnes de petite taille a présidenti n'o ye Kadi Bari ye a y'a yira k'a fɔ nin waleya a daminɛna jamana région caman kɔnɔ nin ye Bamakɔ ta ye jamana région wɛrɛ minnu bɛ yen n'u ma ta ye u bɛ saraka ka taa ni dɛmɛ ye ni Ala ka jɛ ye a labanna ka tasibila kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ wolo dɔ ma n'o ye général d'armée Sadio Kamara ye faso jugu kɛra o min sababu ye avril kalo tile 25 tɛmɛnen. Sadio Kamara
qui m'a accompagné depuis que j'ai commencé cette mission dans les différentes régions, qui m'a soutenu et qui m'a toujours appelé. À chaque région, il m'appelle pour me faire des encouragements, vraiment. Des encouragements. Je Sadio Kamara pour la montée en puissance des forces armées et de sécurité, que son âme repose en paix. Amina Rabi, ala ka hinɛ général ani alisilame fure bɛɛ lajɛlen na. Kati mairie ɲɛmaw ye sigi dɔ labɛn ka bɛn ni mɛ kalo tile 12 ye katikaw fɛ yen. U ka ɲɔgɔn kunbɛn in tun bɛ bolila fɛn mun kan, u k'a ma restitution n'o ye kɔmasegin ye san 2025 kɔnɔna la. U ye baara minnu kɛ ka se ka o ɲɛfɔ nabagaw ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ tun denbayalen don ni maaba caman ye ka fara Madi Awa Kebe ani Samba Traoré kan. Ni ladala lajɛlen in bɛ tali kɛ jɛlenya ni kɔmasegin baaraw de kan, n'o ye restitution publique ye min kɛra ka bɔ Kati mairie ɲɛmaw fɛ. Sigi kunba o de ye Kati mairie ye kɔmasegin kɛ a ka dugudenw ye min bɛ tali kɛ mairie ye baaraba minnu kɛ san 2025 kɔnɔ. O siratigɛ fɛ Kati mairie secrétaire général ni cakɛda in ɲɛmaa b'ale bolo bi. A y'i sinsin kosɛbɛ mairie ye baaraba minnu kɛ san 2025 kɔnɔ. Mairie baaracogo wari minnu sera ka sɔrɔ ani musaka minnu kɛra o san kelen in kɔnɔ. Bakurubala an kumara an ka 2025 baarakɛlaw de kan. Kati kɔnɔna na yan, k'a daminɛ san kalo fɔlɔ la ka taa bila kalo 12 na. Kati mairie sera ka baara kumaba minnu kan y'an da dɔn o de la. Donc baara kɔnɔna na a b'a ye k'a fɔ exposé fɛn fɛn kɛra, exposé ninnu bɛ tali kɛ mairie ka réalisation de kan san 2025 kɔnɔ. Donc a bakurubaw la a b'a ye k'a fɔ musaka kunda an sera ka miliyari 19 ani a kunkanfɛn de sera ka mobiliser Kati mairie kɔnɔ san 2025 la. Donc o miliyari 19 in na i b'a ye k'a fɔ wari min ye anw yɛrɛ ka wari ɲininen an yɛrɛ kolo la, ka da kan mairie ka fonctionnement ye sigiyɔrɔma 2 de ye. O musaka dɔ bɛ bɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka yɔrɔ la ni a bɛ f'o ma ko fond transféré, nka musaka dɔ bɛ yen o ye anw yɛrɛ ka wari ɲininen anw yɛrɛ ye, o ye fond propre ye. Donc commune ka performance bɛ dɔn ni fond propre de ye. Donc an sera k'an ka fond propre mobiliser ka se fo à hauteur de 81%. N'i ye fond propre réalisation jateminɛ 2025 la ani 2024 ta i b'a ye k'a fɔ danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ka da kan 2024 ta kun ye miliyɔn 600 ni dɔ ye, nka 2025 ta la an taara fɔ miliyɔn 830 ni dɔɔnin na. O ye an yɛrɛ ka wari ɲininen an yɛrɛ kolo la, wari minnu bɛ ɲini mairie kɔnɔna na ani dugu kɔnɔnaw la, taxe minnu bɛ sara. Donc n'i y'a danfara jateminɛ i b'a ye k'a fɔ miliyɔn 160 a n'a kunkanfɛn o de farala 2025 ta kan, o de ye augmentation ye au niveau des recettes propres san 2025 kɔnɔna na Kati. Donc an bɛ Kati ka bɛɛ lajɛlen fo, ni résultat in ye bɛɛ lajɛlen ka résultat de ye. An b'a ɲini u fɛ hali bi u ka an dɛmɛ hali bi, musaka minnu bɛ ɲini, musaka ninnu bɛ tila ka don dugu in yɛrɛ de fana na. A musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa dugu in ka ɲɛtaga siraw de fɛ, dugu in ka nafasɔrɔ siraw de fɛ. An ye recensement résultat di dugutigiw ka coordinateur ma salle kɔnɔ pour que rôle de don, rôle fiscal, pour que u ka se ka an dɛmɛ quartier par quartier, fɛn minnu kan ka sara, taxe minnu kan ka sara, TDRL ni taxe de voirie o n'a ɲɔgɔnna taxe wɛrɛw, olu minnu kan ka sara quartier kɔnɔnaw la pour que u bɛ se ka an dɛmɛ a recouvrement na cogo min na. Kati cercle ɲɛmaaba n'o ye Kati préfet ye, ale k'a fɔ la nin lajɛlen in kɔmasegin ye wajibi de ye ka bɔ mairie bɛɛ de fɛ Mali la, i n'a fɔ sariya y'a jira cogo min. O kama a ye Kati mairie Zangadaw n'a ka baaraɲɔgɔnw fɔ u ye cɛsiri min kɛ ni ka nin jaabi ɲuman ninnu sɔrɔ Kati mairie marako ɲuman kadira kɔnɔ. Ni an se yan bi, an selen yan bi, danaya de don fɔlɔ. Donc ni danaya bɔra yen, an bɛ foli kɛ, ka foli kɛ Segal a n'a ka mɔgɔ ye. Danayaw y'a to an y'a bila yan, a y'an ka danaya fa. Donc an b'u fɔ dɔrɔn an b'a fɔ a ka continuer o danaya kelen kɔnɔ. O dɔrɔn de b'an wasa, o dɔrɔn de bɛ ɲɛmɔgɔw wasa. Mais n b'a fɔ a ye ni kɛnɛ in, n'i y'a ye an ye ɲinɛ, an ka gouverneur y'a yamaruya ko an ka commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka kɔmasegin kɛ n'o ye restitution publique ye, ka kɔmasegin kɛ. Nafa a bɛ kɛ ka kɔrɔ dɛ, mais n'i y'a ye ɲinɛ a y'a diyagoya ka kɛ, kun de b'a la. Ni jamana yɛrɛ taabolo lajɛ, a ka kan sisan ɲɛmɔgɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ni mɔgɔw ka sigi a ka masala, a bɛ danaya lana ɲɛmɔgɔw ni dugudenw cɛ. Donc c'est pourquoi an bɛ ka nin kɛnɛ ninnu taara, n'an taara fana jamana ɲɛmɔgɔ ka message an b'a passer k'a fɔ nin kɔfɛ, nin restitution publique kɔfɛ n'o aw yɛrɛ kungo ye, fɛn wɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ n'an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o basigi, n'o ye bɛn ni kɛlɛya ye. K'a ɲini bɛɛ fɛ an ka nin baaraw kelen filɛ an ka kan taabolo ye.
donc o kɔnɔna na an bɛ halisa f'u ye k'u hakili to u yɛrɛ la u bilala kun min na k'u hakili to la fɛn minnu ma ɲɛ salon an k'an jija ɲinɛ u ka ɲɛ pour que an sigilen don mɔgɔw ninnu kunna n'o ye population an ka se ka population sago kɛ. Nin kelen in kɛra sababu ye kati mairie cakɛdaw bɛɛ ka ɲɛmaaw nana kɔmasegin kɛ u ye baaraba minnu kɛ san 2025 kɔnɔ min kɛra nisɔndiya ni wasa ye kati population bolo. An nisɔndiyalen don an bɛ maire fo n'an b'a fɔ ko chargé d'expédier les affaires courantes ale de bilala an ka mairie maire nɔ la ni secrétaire général ye sisan ka daw ale de y'an wele sɔgɔmada in na k'a fɔ k'a bɛna kunnafoni k'an an ye mairie ye fɛn minnu kɛ san tɛmɛnen n'o ye année 2025 kɔnɔna ye donc o kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko écolisow jɔra écoliso dɔw minɛnw bilala o kɔnɔna la sɔrɔ fana musaka yɛlɛnna fɛn caman kɛra donc vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn parce que a ye jigisigi de yira an na nin bɛ Mali kura de fana taasira yira an na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin lajɛrɛ in senfɛ kati marabolo ɲɛmaaw ye gafe dɔ jaabi sɛbɛn di kati sigidaw ka ɲɛmaaw ka nɔnabila min kun bɛ kɛnɛ kan walasa u bɛ se ka mairie dɛmɛ cogo min taxi kanni na kati kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka waleɲuman dɔn sɛbɛn di maabaw dɔw ma kɛnɛ kuncɛ ni tasibila ye ka ɲɛsin maa min tanyana ataki min kɛra kosa in na an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna kati dugu kɔnɔ avril kalo tile 25 san 2026 tɛmɛnen na. Mali Islamique ka jɛkuluba au Conseil islamique Maɲema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲema Al-Islamia dɛmɛ tɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ka bangeli sankunbɛn okumu kɔnɔna la kati Al-Islamia dɛmɛ tɔn Ansaru ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn kuranɛ kalan na o fana u ma daw ma o kɔfɛ u taara dɛmɛdi kɛ k'a ɲɛsin falatɔw ma Madi Awa Kebe ani Sama Traoré ka sɔrɔlen don. Ka kɛɲɛ ni jamana de lahala min na i n'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi lakanako silamɛya dɛmɛtɔn Ansar kati sous-section ka sanga ni an fa Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ale ka bangeni san 71 na o nisɔndiya hukumu kɔnɔna na dɛmɛ ani dɛmɛ hinɛ ani makari o sira talen ni Ansar sous-section fɛ katikaw fɛ baara daminɛna fɔlɔ a don in cɛw bɛɛ lajɛlen nun donna ni alikuranɛ kalan de ye farada misiri la ni ka sɔrɔ k'u kunda baara bolodali tɔw kan ni o de kɛrɛnkɛrɛnnenya na fini dontaw ani dɛmɛ caman k'o ta ka ɲɛsin denmarayɔrɔ ma ni o de orphelinat chrétien David Eura ye kati silamɛya dɛmɛtɔn Ansar sous-section a ɲɛma ka fɔla ɲinan ta ni o de Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ye a ka bangeni nisɔndiyaw a bɛ don ni hukumu kɔnɔna de la ni o de don ani ɲɔgɔn dɛmɛ o bina kun kana ye. An bɛ karamɔgɔ ka anniversaire hukumu kɔnɔ 12 mai ɲinan a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais an bɛ ka an ye jamana ka basigi ani jamana ka sumali o kama an ye ko caman bila donc alhamdulillah an ye activité minnu kɛ bi a fɔlɔ an ye kuranɛ kalan an karamɔgɔ ye ka dugawu k'a ye sidiya ni kɛnɛya la ani ka dugawu kɛ jamana ye ayiwa filanan min n'an y'o fara kan ala ye an dɛmɛ an ye sɔrɔ fitinin min kɛ an y'o fara ɲɔgɔn kan k'o finiw san ayiwa an se kɛra musaka min ye k'o d'a kan ka na n'a ye kati orphelinat na kɔkɔ tomu la donc ka na di orphelinat ɲɛmɔgɔw ma bon ala y'a kɛ an nana sɔrɔ chrétienw de fana don bon an balimaw don sigi la mɔgɔya la diinɛtigiya fana na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la an kɔfɛ jama bɔra kosɛbɛ bon an nisɔndiyalen don parce que an nana sɔrɔ u y'an kunbɛn ni nisɔndiya ye wa fɛn min dir'u ma a dɔgɔya tɛ mais vraiment u nisɔndiyara vraiment an ye dugawu min ɲini u fɛ fana u ye dugawu kɛ sɛbɛ la an karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ Mali jamana ye ala k'a basigi dɔ min fana dira ninnu ma u nisɔndiyara ala k'a kɛ barika ye ka don an karamɔgɔ si la san 71 caman yarabi ala k'o jira an na ala ka kɛnɛya di karamɔgɔ ma ala ka kɛnɛya di a ka denbaya bɛɛ ma. Mɔgɔ min kɛra sababu ye ka anw bilasira ɲumanw kan o ka anniversaire ye bi ye anw nisɔndiyalen don o la a san 71 o ye bi ye comme anw karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara a ye nin sira in de yira anw na taasira ma bɔ taasira la silamɛ ni chrétien an ka bɛn fɔlɔ an ka sɔrɔ k'an ka diinɛ baaraw kɛ donc an nana ni fini ninnu ye ka na di denmisɛnninw ma u fana ka nisɔndiya a nisɔndiya ala k'o kɛ si ni kɛnɛya ye ala k'o kɛ garijɛgɛ ye k'o kɛ kologɛlɛya ye an karamɔgɔ ye ani Ansar tɔnden fɛn fɛn min ye ni ŋaniya ta minnu sen sera yan minnu ŋaniya ɲuman bi yan ala k'a kɛ an bɛɛ ye bɔda ye. San o san Ansar bɛ baara in kɛ quelque en place association min fana n'o ye Sɛgɛn Kativile ala sɔnna salon an ye caravane ba kɛ a dugu kɔnɔ ka dugudenw bɔ a kalama u k'a dɔn baara min bɛ yen n'o y'an karamɔgɔ bangeni jama ka bɔ a kalan ala sɔnna ɲinɛ o baara in bɔla a dɔgɔkɔrɔ k'a falen
an ɲɛmɔgɔw ka ci min bɔla sanfɛ Sirifila an karamɔgɔlakaw fɛ o situation y'an kanu ka caravane bɔ ɲinanta in na k'a kɛ nin baara in ye baaraba fila an karamɔgɔ yɛrɛ Ala k'a mɛn an ye Ala k'an bɛn an kɔrɔ mɔgɔ minnu banana nin wagati ninnu na civiliw ni sɔrɔdasiw la an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛyaw di minnu yɛrɛ fatula Ala ka hinɛw la. U kun dara denmara yɔrɔ min yɛrɛ kan sa ni o ye orphelinat chrétien David Ewura ye Kati a ɲɛma nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin ŋaniya ɲumanya waleya in ye ka bɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru yɔrɔ la ni a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na nka nin bɛɛ lajɛlen na orphelinat ɲɛmaya so a ye waleɲumandɔn ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ko in yɛrɛ sun ta ba ma ni an fa don Seyidi Sherif Osman Madani Aidara a ka su ani tile wuli ka jɔ ka ɲɛsin fantanw ani dɛsɛbaatɔw kuma da tɛ maa minnu bolo. Nisɔnjɔba de don a ma sɔn an yɛrɛ minnu bɛ u nana ka na dɛmɛ min yira an na o b'a yira fɛnɛ tuguni ko an kanuya b'u kɔnɔ Ala ka sijan d'a ma ka kɛnɛya d'a ma a kana malo fɔlɔ u ni ce. Bi ye 71 Aidara ka anniversaire ye an b'a Ala fo a ka ni si caman ɲɔgɔnna d'a ma tuguni a ka sa mɛn an kɔrɔ Mali la min silamɛ dinɛ tɔnba ye a bolo an b'a fo parce que mɔgɔ min don an b'aw lamɛn hɛrɛ b'a dusukun na a bɛ hɛrɛ fana fɔ a ka wajulukanw na a bɛ kelenya lo fɔ a bɛ bɛn lo fɔ adamadenya a b'o taabolo fɔ ani tuguni a bɛ bɛɛ fɛ Aidara bɛ bɛɛ fɛ donc an ka deli min ye Ala ka si caman d'a ma an bɛ se ka min fana fɔ k'a fara o kan ni jamana ni tiɲɛ don lafiya tɛ sisan yɔrɔ ka kala mais ni bɛɛ dusukun kɛra kelen ye ni bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ an b'a ye ko nin bɛna tɛmɛ anw kan an bɛ hɛrɛ min ɲini o hɛrɛ bɛna na donc an bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ sous-section Kati fo Amsaddin a ka ɲumanya kosɔn parce que olu ko ni fɛn fitinin ye fɛn fitinin tɛ anw fɛ e mana geste kɛ a bɔra dusukun dɔ la o dusukun min y'a di o ye fɛnba ye anw bolo an b'o fo k'o waleɲuman dɔn. Nin ɲumanya waleya min baara taara ka kɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ Kati dɔwɛrɛ foyi tɛ fo Seyidi Sherif Osman Madani Aidara kanu yirali ka an dabama fo ni ka waleɲuman dɔn dɔ farali la Zamzamiyu si kan k'a ɲini Ala fɛ ka caman fara cɛkɔrɔba ɲuman si kan a tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ma basigi badabada ani hakilisigiw ka kɛ Mali jamanaden taama ɲɔgɔn ye. Denmisɛn minnu ni dɛmɛ in taara ka di olu ma ko denmisɛnya ti maa tiɲɛ olu ka denmisɛnniya ta bɛɛ waleɲuman dɔnna u fɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na fana u ma ɲina Basande Bani kɔ. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansar sous-section Katikaw fɛ yen olu ka 12 mai a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawu don Furuba Ala welew misiri kɔnɔ ani denmara yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na o ni o ye orphelinat ye dugawu ninnu sɛbɛkɔrɔ donna ye. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ san 2026 Iji okumu kɔnɔna la groupe Sherifula voyage Iji denw ka Madinɛ sigi o kuncɛra o bɛna o kunda Iji baara tɔw kan ka bɛn ni mai kalo tile 13 ye Sherifula Jawaraniso tɔgɔ la maa cilen kɛrɛnkɛrɛnnenw Kafunɛ Batile ani Fuseni Keyita ka sɔrɔlenw don. Groupe Sherifula voyage kɛlen kɔfɛ ka wagati sigi Madinatul Munawara ni a ka Iji taamadenw ye bato kɛcogo ɲuman na ani ziyarabaw la nin y'an kun dalen ye makan kan wasa ka taa alisilamɛya jɔsen 5nan baaraw latigɛ n'o ye Iji ye. Groupe Sherifula voyage a ka Iji tadenw maka lasɔrɔlen kɔfɛ umura baraji ɲini baaraw dabɔra. Groupe Sherifula voyage ka Iji taamadenw namufiniw talen kɔfɛ gidiw bilala u ɲɛ ka na Zul Uleifa jɔko 2 selila misiri kɔnɔna na yani ka sɔrɔ ka umura ŋaniya siri. An y'a ŋaniɲɛ an bɛna taa Maga an bɛ taa fɛn fɔlɔ min kɛ o ye umura ye. Maka sira minɛna wasa ka taa alisilamɛya jɔsen 5nan baaraw latigɛ i n'a fɔ komi dali masaya laɲini cogo min a ka alikuranɛ sanuman kɔnɔ. Se kɛlen kɔfɛ Maka jamana kan groupe Sherifula voyage taamadenw u ka gidi lafaamuyalenw bɛ u ɲɛ u bɔra ka taa tawafu turu 7 kɛ ka arakan 2 seli Ijidenw ka sɔrɔ ka u kunda Safa ani Marwa boli kan. Allahu Akbar. Umura baraji ɲini bateau kɛlen kɔfɛ Ijitadenw ye dɔ bɔ u kunsigiw la. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo k'Ala tanu k'Ala barikada Ala min y'an ɲuman bɔ Madina dugukolo kan k'an ɲuman don Maka an nana Maka a kɛra bonya dan ye a kɛra wasa dan ye a fɔra an cogo o cogo kabiri Mali la
kabira sera madine maga manguturan chugo chugo kerengara la jangi sirfula fe an sele ya fena faran chugo min bunyan karamala nama yidi ke ka temo kama aye ka jibi oduguma insha Allah anyayi alhamdulillah islamiya ka waso wore do dina do bolo la chugo ni aya an wasa kosobe kerengara la mo wa tan segi chugo la tambulo ode ka fo jamana hiji de kerengara la ba madiba amun nana hiji la 2026 na kamino azan sirifla la ta zazazi to bela jelema beba do mali di kokele bana de kera la jamana bi dekuna ola beta klito jamana na ka ala wele mali ko sobe ka bila ala fe ala ka ke joro ni si woro ni buga kama ala ka bora di mali na ala ka mali basigi da fa na chorba fa ni chugumi asidi sharif usman madan haidara akon jira woro ana duwo ke jamana ni wa beba de di mali amogo be duwla ala ka bora di mali ma solli ala rasul awal kadal awal sinfla alhamdulillah wala ko kana yere de ta na sinfla alhamdulillah tout ça va bien Allah vraiment amé sinfla mo ko bela jene fu ala ko bela mo ko barala ko bla ko ra kana bla bana ala bina ala ka hiji ko hiji ka hiji ko bela jene kisu ka beta ka ya fa bama to bela jene ma ala ka sang chaya ka kota ala ka ira ansla mo bin bela jene la mo amma be fara na no ala ka be ni siano kera na dabango ga ni mo umar tarawle buranga do tan sare fana amba fu o to na ga no fu ta fana fu umar do gondo do alhamdulillah ni dara al kadaka vraiment mo wa sasa ayana an tawafuka tardafa ana safal na ya bu ko san dafa ambala kanto kafira kanto ambe ayere fo amu yanga nyama o kaso kafo kala barka da anga sabu na fo ni so sherifu o fan mazan hedara ambe agency defo atora ni alaka jan sabu na amba fo amala kala kanto mo mun kara sabu kanna anya kaso da madan dema wallahi amala barka da kasar kase alu yarma amala barka da an fanya yana an kuta jini kwanu yanyo an nana yanyo ne ko de kada semba fi dunana ile kada ni ba samana ile kada olora ora ambala barkada ka sunhu barkada ni agenti de travail aka larma ko sa vraiment il faut de sera an kuta de ni sera an yo sera la ka jani an ko ka jigo ka maliye ala ka mali bobulla kangan wara ka dunya bobulla aya Allah jangan sami tagadinya bulu Allah jangan sami tagadinya bulu ne ho burkina mali Niger ala ko bakilima umra damne fokasi akunchelima groupe Cherif la voyage ka ijila deun u yenganiyaw siri ka dugaw kɛ u yɛrɛ hamu wululi kɔsɔn a labana ka Mali jamana kɛrɛnkɛrɛn dugaw kɛ bɛɛ ni kolosuma ni lafiya la dali masa m'o kɛra an ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ dugaw jaabi jamana kan Antigi ala an b'i deli an faso Mali basigi don a kɔnɔ ala ka iji kuncɛ hɛrɛ la o ɲuman ka segin ka an sɔrɔ Mali la nɔ o de b'a to an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye kuma ta ka to Kenya dugubala Nairobi farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ kɛnɛ kan k'a fɔ a ma jɛna ye Rwanda jamana ka ɲangi Congo Kinshasa kɔrɔ y'an fa manga la ko Faransi ma ɲɛmaw sago ye min ye o ye sigi ka fɔ de ka kɛ Rwanda ni Congo Kinshasa cɛ ni nka suruna ni donba kɛ farafina tɔnba Union Africaine ni Ameriki jamana ɲɛmaw ye kuma mɛna ni ɲiningali tɛ ŋuna Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron na yala munde la Faransi jamana ma Rwanda ma ɲɛmaw ɲangi k'a fɔ a dɛmɛnbɛ Mamurulenjɛkulu M23 fɛ ka Congo Kinshasa kɔrɔ yanfa basigi tiɲɛ kuma na kuma min ni danganiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔla diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye Rwanda jamana bɛ ka Mamurulenjɛkulu M23 dɛmɛ Emmanuel Macron ye jaabili kɛ k'a fɔ Faransi jamana ma ɲɛmaw ti ko ye o cogo la ɲangi in man ka se ka nɔbɔ
nama min fara balawuka ato bwala. Emmanuel Macron ko na fora bi beka giri Rwanda jamana ka ninga nyangi ka buruja ka sabu ke ko Amerika jamana nyamo olu bila makeme ka nyangi ko manga bi se ka ba Kongo Kinshasa ni Rwanda jamana chechugo me ka manga ba Kongo Kinshasa jamana Korea bafe akwale Emmanuel Macron bulu sigi ga fode ka ngake ni jamana law nyamo ni nyonje Kongo Kinshasa jamana nyama Felese Tshisekedi ni Rwanda jamana nyama Paul Kagame ukanga sigi kumabeka kuma nga akadon befe kafo Kongo Kinshasa jamana adama jamana du ukanga do Kongo Kinshasa jamana ye kafo asebe akadugukolo fandana ni bela jelela ko ye farazi jamana joro doi. Emmanuel Macron ko farazi jamana manyama ka ferela manga imani na Kongo Kinshasa ni Rwanda jamana che ka Kongo Kinshasa kora yamba basigi marama fendigi uminu na mbu yere soro Kongo Kinshasa jamana kora yamba fe ka basigi ukien ni dina undu ubeka Kongo Kinshasa dugukolo bla Rwanda jamana keleche udamate jamana wera ude uminu ni muguni kisebe nyona ye beka yorobla. Emmanuel Macron ko Fransi jamana kala nyini ye feminye oye kafo kafara nyonga minu ndate muruti mefanga dama mo no ye M23 ye fo olu kemeka dine birifini biri uyereka beka fara nyonga kolu kele. Emmanuel Macron yaka puma kunje Kongo Kinshasa manga kungani minye oye kafo kele nyere abe femi no fe fo kanyini ko donde bawo chamange meki daki bombo ye oka Kongo Kinshasa kora yamba imbeba donga fo nafulu mayorodo adugu yugoro la dashimbe nafulu dila wajien setiki jamana chamanga soro lome ala kele ingono kufu feneka fo beye. Nicolas Sarkozy kunyangina kafo Muammar Gaddafi libi jamana nyama ka nafulu dodu nake aka jamana nyama ya nyinini Musa Gaddafi sa 2007 hali ni dangani ya bamase kasoro kasabuga Nicolas Sarkozy farazi jamana nyama koro ada yele katugu akoni dangani ya be mami mbulu kika na nayi dangani ya inzoro mandi nga Muammar Gaddafi nofe mgo minumbi ulu bela jele tigeme aka kafo uye nafulu bade do Nicolas Sarkozy ka jamana nyama ya nyinini dafe faransi sa 2007 Nicolas Sarkozy akunyangine faransi kirife anaka lapa saba ukunyo bulu mono bo kiri bulu fara werefe ni oye cour d'appel o kiri mi vena sigira senga jamana tokola kiri nyama ya so mimbe okona eno e parquet generali okoni ya dayamo kiri nyamo ni Nicolas Sarkozy ka kaso kungera sanduru ye kiri korote menuna akake sangolo blaye ninga laba ka nafolo daku ero wari dalasi ba keme saba ninga sanduru daku sanduru mingono atise ki kambo ka joro fo yinyini kalata sembe amawla doniya ka fo Nicolas Sarkozy faransi jamana nyama ka damine desamuru kalo letala katase atletani durumo kalo wolomla akale ko jamana nyama ye aye libi jamana nyama Muammar Gaddafi bismillah ni bunyashi ya bela jele doye fo Muammar Gaddafi taraka buguso turu jamana nyama ya so dafe nanjigi so badu kenena aye faransi jamana de undoro kasabuke faransi jamana de ado ukeme ka Muammar Gaddafi fle ni nyugu fle laye ka fo mami naka fanga pumadoro aye nazarala jamana de chama mbone anina kerengere nyana panguru mimbina no kunya noye ukama ko atanta de lokerbi panguru ngume ekosi jamana kunana panguru inla jigira nazarala jamana de njama ngume akono faransi jamana de unyaru kume akono kalaba ka yeko mami yera oko kofe ukana bismillah faransi jamana kono faransi jamana nyama fe fo jamana nyama ya so dafe ni bunyane karama ye kaka buguso choku aye faransi jamana de chama ndoronga do Nicolas Sarkozy ya jira kafo amanga matoro abu kuhulu ka domi ani nazarala jamana utega kundenyo ambolo na manye kwa segimbe akobi ka jira kafo abido jesele kinani toma Nations Unies jamana udunda fe ukera sababu yebeka yafa amokele flana minu ni chena panguru njigindo atanta de lokerbi akwaba bela jele ni songo sara ko waka bismillah kunyo yebi faransi jamana fe utemene ko soro yiri wali nasira ufe akanga nafulo balado faransi jamana kun ni faransi jamana panguru ndo usani Nicolas Sarkozy yini neka adala mineka ye odo jango faransi jamana de umiseka dayoro soro ufarila nga kalaba kana ye domina Muammar Gaddafi bifa abismillah leko Nicolas Sarkozy fe sanzaba ni doni o Nicolas Sarkozy kele kaye
Muammar Gaddafi fa ba ula nyekuna aye ma chama ngono gwa bisa Dawde be ka binga labla yala Nicolas Sarkozy Faransi jamana nyama koro kitili ya kabla Muammar Gaddafi fa ba unye abeka munde dugu kore nafulo mi wara ko duna aka jamana nyama ya nyenene dafe oduye sharia sosoye Faransi jamana fanga nyine ndo ife yala ba fe ko de dugu wa ukana nyesoro wa nyiningali to mi be yende sa 2011 Muammar Gaddafi kundo na kafa nga Muammar Gaddafi suma minu me nyefe anaka fanga masuruna makoro ulu bela jeleda yele katugu kembe ka jira kafo nafulo duna Nicolas Sarkozy ka jamana nyama ya nyinene dafe libi fanga federe bibi na bakuru bala politiki bina ku jatemina ba nyefe ulu ko Faransi jamana be ka kokolongele de sarabi kokolo mingira sababu ye ka libi jamana lengolondi ninga kololo yele farafina cheche kana jamana uka ni anyaruga fangu imbe oro ya Mali Burkina ani Niger kwa be ka dambe njugu dane de mo karibi Ameriki jamana nyama Donald Trump be bonyela shini jamana kono ani shini jamana nyama Xi Jinping ni nyonje kuma nyonyala oya yerala kafwa na be bonyela ife ajari nga gwele ya umino mbe shini ni Ameriki chefu kafo Ameriki jamana nyama yi kono mi be shini jamana dafe ni ukama ko Taiwan akono furadama keme kajira kafo abi yere takabo shini na shini nungalenga do kuika jamana dodu Ameriki jamana be ko musalaka okono mo wulu mabe Ameriki jamana nyema doni okono nyema do be kuma nyonya ula fo Ameriki jamana nyema korodo Joe Biden nga kuma onana bonyana konena aye shini jamana toro Xi Jinping shini jamana nyema ko Donald Trump mo nabafe Ameriki jamana ni shini njeka ja Taiwan ngunga ngwi akalla jaji nyama jolena koba uko jendise ka kena ye shinimve Taiwan ngui ama nyema udayele ka tugu kube kuka yere mahoronya nyini ko yala ko bebi se kan na chugo di uro Xi Jinping ko Donald Trump mo Amerika jamana nyama shini ndugu koloka kwa jibulo mimiteme Taiwan dafe okabasigi Amerika ne shini ngabobe odero nonde nutura ka fonyongo Taiwan ngui ngunga ulaba binyonzoro muguni kisela ko wako shini ni Amerika jamana ka bote uro ako Donald Trump mo nangera nyonzoro fenye kelelo anga jamana flaw ka botero ode koso anga ngake jenyo maudiye amanga ke fade mauye ama wala dunia ka fo Amerika jamana nyama Donald Trump be bonye na shini jamana kono fo mekalo letani duru juma tama mi do fe mi ndafe jamana lawu bise ka halibi hakili uke kelinye chugumi ka sorosera wiyiriwa uninyonje Jiaselege nani bina kuka udate nye dongo komino no na manya kusetiki jamana bafula udu uhakilina ukata sira kelenve ufene no fonyongo kabo uninyonje kerengere ninyana ira manga kunga ira ni Amerikiche ikira ni jamana manga kunga ikira ni irisilache ubise ka ye hakilina kelina orochugumi bonya imido onyenye ni de dafe Iran jamana kendeka arabula jamana Emira Araba Unis le jamana warayi ni Bani Israila flanande kasabuke Emira Araba Uni arabu jamana ka deme de binyeshi Yaudi jamana Bani Israila mokmabe niye Iran jamana manyama minga pumaye oye Ali Reza Salamiye Iran jamana nyama yaso madu ako niye nyininga Emira Araba Uni arabu jamana nabe Iran jamana dafe ukashinga jati Bani Israila flanaye bao Bani Israila tambe Palestine mfado ujakuya mine Palestine nuye arabu ye nga ukuma kelela Emira Arabo Uni nafabaye Abu Dhabi ye adugba flanaye Dubai ye Bani Israila ka nafasoro sera bela jelebi bo o Emira Arabo Uni kele de kono Iranga uka manyema ye Ali Reza Salimi ako Emira Arabo Uni manyema uka ojoro minyo ye udemende ala Emira Arabo Uni jamana deunve ko wako kuto ni nzira inga uteku ka jamana deunga nafanyini bao Emira Arabo Uni arabu jamana bilama keme ki tege di Amerika jamana nyemo demo ani Bani Israila jamana nyemo ofene dafe Emira Arabo Uni ministri minyashime Emira Arabo Uni ni jamana wara ni nyonja kunyanyana bo umo ale bora ka korofo do ngalondigiya no yede ka fo Bani Israila ministri nyama Benjamin Netanyahu yi denga na tama
tilimani dɔ la Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ maaw ɲinɛ mɔ a ko kalo do a ko a ka sidɔ k'a fɔ Émirats Arabes Unis arabu jamana ni Bani Israël cɛ jɛ kɛnɛkan jɛ do dugutɛrɔ tɛgɛdɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ de la Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka mandat fɔlɔ la ko les accords Abraham Nabila Ibrahima bɔnaw minnu fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ n'o ye yahudiyaw ni arabuw ye n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u cɛbɛ arabula jamana caman ɲɛ tɛgɛdɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn in na ka jɛ kurakuraya u ni Bani Israël cɛ wa ko Émirats Arabes Unis ni yahudiya jamana Bani Israël ka jɛ bɛ o da de rɔ ko k'a fɔ ko dogodogo ni dogodo ko fɛn tɛ wa Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu mi dɛngana bɔɲɛla Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ nka kɔrɔfɔ in fɔra yahudiya jamana Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu yɛrɛ de ka kɔrɔsigi dɔw de fɛ ko kɛlɛ bilennen bɛ senna Amérique ni Iran cɛ kuma min ni ɲɔgɔn bo bɛ senna ko yahudiya jamana Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu nana bɔɲɛna dogodogoni dugu la Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ ko a se a kɛra sababu ye k'u ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya kɔrɔ don nin mɛna ka bɔ yahudiya jamana Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu yɛrɛ de ka kɔrɔsigiw da ni Émirats Arabes Unis ma ɲɛmɔw n'an bɛ bɔ k'an nkalontigiya bi a technicien ma fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲama so fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma